Et denmisɛnnin bɛ se ka bɔ so kɔnɔ sɔgɔmada joona fɛ cogo di e t'a ta yɔrɔ dɔn. Yɔrɔ min a mɛnna min kan ka da o tɛ ka kan da k'a mɛn. I bɔ n da la dɛ. I bɛ ne tɔgɔ kɔrɔ dɔn ale tɔgɔ kɔrɔ de kun ko kɛlɛ. Kuma bɛ kuma la n tɛ fɛ k'a f'i ye koyi ni don in dusu la o m'a f'i ɲɛna. Ne de bɛ kɛ kɛ a fɔ ba ye ne tun fɔ tɛ t'a la. Wa n'i ma an ka fari wari sɔrɔ walayi kɛ da b'i ye sunɔgɔti ye. Ne bolo n'an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sunkalo kɔnɔna na o baraji b'an bɛɛ de kan dɛ. E de bɛ baraji sɛbɛn wa baraji e de ta ye. Ka taa di. I mana kun bɛ fɛ cogo o cogo i ma jigin kɔnɔ ye i b'a ye sa ye c'est-à-dire k'i ka dégonfler de kunna quoi. Faamuya sa. Tolo ne ye nin kuma fɔ ne ɲɛna a bɛ digi ne na kojugu. E de ye Mohamed Jabi. Ouais. K'a di.